ana lamini e cɛ fara muso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ l'âge est grand Kidjilou Camara Naamu. an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Kosɛbɛ. bi ye alamisa ye bi ye utu kalo cɔcɔ kalo o tile 6 Tiɲɛ. grand Kidjilou min ye kɔrɔlen ko nin kalo in daminɛ fo ka taa fɔ kalo in sara Tiɲɛ. sanji tɛ jɔ Fes. nka an bɛ changement climatique la o tuma ala b'a sagoya la grand ge ko bɛɛ lajɛlen yɛlɛmalen bɛ Tiɲɛ. tile tɛ bɔ a bɔcogo la bilen Ayi. fiɲɛ tɛ ci a cicogo la bilen wa sanji yɛrɛ tɛna nacogo la bilen O tɛ. n'an ye min ye don min na O bɛ minɛ o ma. an b'o minɛ o ma grand ge Naamu. ka masa jalaki bali fo ka waleɲuman dɔn Kosɛbɛ. o tuma n'an sigira kɛnɛ kan an nisɔndiyalen don an fari fonnen don Tiɲɛ. sabu baara min n'an sigilen filɛ a kunna Kosɛbɛ. ale tɛ farifa dɔn Tiɲɛ. a tɛ sɛrɛsi dɔn a tɛ gɛlɛya dɔn Fes. nin bɛ n kunkolo la a t'o dɔn Ayi. n ma sunɔgɔ sɔrɔ a t'o dɔn Ayi. wa ma nasɔgɔ yɛrɛ sɔrɔ ka di Ee. a t'o dɔn dɛ Ayi. grand a bɛ min dɔn Baara in ka k'i kɛ. nakun ye min ye k'i ko k'a kɛcogo lakika la Kosɛbɛ. lamɛnnikɛlaw sigilen bɛ k'i lamɛn o de kumu kɔnɔna la Tiɲɛ. grand n'an dun sigira an fari fonnen Kojugu. an filɛ nin o baara de la Ale. o baara in ye jamajɛ baara ye nɛgɛ kɛrɛfɛ juru baara in tɛ kɛ abada n'ale ma bolodengɔnni tan Tiɲɛ. k'o da butɔn kan Nkɛ. n'o ye nɛgɛtigi yɛrɛ ye an bɛ jakite k'a fo k'a waleɲuman dɔn Kosɛbɛ. bi ale kɛ bɛ pari bolo fila ye arajo jɛgɛfɔ ofisɛli youtube tiktok o bɛ ale kelen bolo bolo kelen bɛ tɛkiniki la Tiɲɛ. bolo kelen bɛ youtube kan Maa cɛsirilen o don. ye pari bolo fila ye yanni ne grand o ye laada ye Tiɲɛ. min ye san nana kɔlɔnna jiginnen don Kosɛbɛ. san yɛrɛ mana kɔlɔnna jiginnen don Nkɛ. alamisa o alamisa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ grand a ni min y'a ka karamɔgɔ Tiɲɛ. anw de bɛ bɛn nin kɛnɛba in kan Kosɛbɛ. grand ko cogo di sabu kuma man di da kelen na Kojugu. Wajabate. namu Subaga. Ale teri tɛ dugugolama fɛ yaalala o ye ye. tiɲɛ ye O de kun na. namu I y'a fɔ cogo min ni alamisa sera. An m'an labɛn ka n'an sigi Namu. o y'a sɔrɔ sɛbɛnnikɛlaw y'u ka sɛbɛnni kɛ ali o sɛbɛnfura namu u ka magan bannen an b'an ka kasabi don a la O don dɛ. k'a ta ka n'a Wulibali, woloma wulibali. a wolomalen kɔfɛ Aha. an bɛ sɔrɔ Namu. k'a sarada Kosɛbɛ. sodenw tunkarankew minnu b'u ka bitigiw kɔnɔ Namu. minnu bɛ salon kɔnɔ minnu bɛ tedaw kunna Namu. k'a d'u ma Aha. détail la o don dɛ kosɛbɛ grand i ye subaga ta fɔ min ye muso bɛlɛnna dibi la o tana ye yelen ye elaji nin ye donkan ye an bɛ taa ka na inshallah Wajabate namu ne hakili la labɛn bɛɛ lajɛlen sabatilen o don kɛra lamininkɛlaw bɛɛ pɛrɛlen don Namu. o bɛ a tɔ ye anw ye Ale. sɛbɛnfura min b'i bolo n'i y'a ta i k'a tɔgɔ fɔ an ka tɛmɛ ni baara ye ne bolo ɲɛfɔlɔ o ye nouvelle horizon maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye denba kɔnte Kɔnte ko di. kɛ ka kɛlɛmu ka di grand a ko an ka taa kono wari sɛbɛnnikɛla ko mali ni kono wari an ye sigiɲɔgɔnma jamana ye Tiɲɛ. kabini min ye tubabu bulon ma na grand i b'a ye k'a fɔ anw de bɛ ɲɔgɔn kɔrɔtɔkan dɔn Kosɛbɛ. anw de bɛ ɲɔgɔn ka lahɛla dɔn Nkɛ. maliden minnu bɛ k'a dahirimɛ ɲini kono wari o ye maa miliyɔn caman de ye i n'a fɔ kono warikaw minnu bɛ k'u dahirimɛ ɲini mali kɔnɔ o fana ye maa bayirika caman ye Kojugu. sɛbɛnnikɛla ko a ko di a ko min ye sigi o n'a taabolo gɛlɛyaw n'o o na waati grand o mana kɛ cogo o cogo la an tɛna ɲa fɛn minnu kɔ o tuma k'an k'o baaraw k'an ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ mali jɔyɔrɔbatigi dɔ bɛ yen ni o ye ba kisimasi la ba kisimasi la n'o kofɔra Sila. président du conseil malien des chargeurs ye n'o ye CMC Kosɛbɛ. ale y'o ɲɛmaaba ye mali ale donibatalaw Tiɲɛ. min ye olu ka jɛrɛjɛkulu ɲɛma i b'a ye k'a fɔ n'i ye donibata fɔ garange i bɛ konowari pɔri fɔ Kosɛbɛ. i bɛ laginɛ pɔri fɔ i bɛ dakari pɔri fɔ Tiɲɛ. sɛbɛnnikɛla ko min ye lawali la yanni gɛlɛya bɛ na Tiɲɛ. i bɛ nuwasɔti fana pɔri fɔ Kosɛbɛ. sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nuwasɔti o bɛ moritani ko fɔ ale pɔri kɔni k'o lasɔrɔ o ka gɛlɛn bi ala ni bamaciya wale Tiɲɛ. maaw kɔni kɛmɛ k'u wakili don yɔrɔ min na o ye sɛnɛgali Tiɲɛ. laginɛ ale ni konowari Ale. sɛbɛnnikɛla ko n'a dun ma k'a fɔ ko konowari pɔri garange a na kɛ n'o de sɔrɔli ka nɔgɔn Tiɲɛ. wa min y'o jama de ka ca a na kɛ ni o makama n'o karama Tiɲɛ. min y'o kunbɛliko ɲumanw de ka di kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ maliden caman bɛ yen Tiɲɛ. garange an bɛ taa an ka donu de ta konowari kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko ala ma mali garisigɛ don kwaji la n'i y'a lajɛ kwaji o b'i bila diɲɛ na Kosɛbɛ. ni ka bɔ setigiw fɛ yen ka n'i ka jamana kɔnɔ Kojugu. n'o de ye ji sanfɛla ye Ali. n'o ye baton belebelew ye Awɔ. sɛbɛnnikɛla ko mali juraw ni mali donibatalaw A ko di. i b'a ye k'a fɔ an jigi ye jamana minnu ye kwaji bɛ jamana minnu na Tiɲɛ. anw mana taa an ka sanni kɛ cogo o cogo la batonbaw de b'a doni ka na n'a ye Kosɛbɛ. anw bɛ taa olu ka kwajida la Tiɲɛ. ni ka na n'o ye an ka jamana kɔnɔ Nkɛ. sɛbɛnnikɛla ko A ko di. maa minnu ka baara y'o
donin taw ye garange fulu ka lafiyaw ka baara la u ka bonyaw ka baara la sɛbɛnna ko a ko min ye ba kisimasi la garange ale m'a ta kɛ telefɔni ci ye a m'a ta kɛ dalafɔli ye a y'a yira k'a fɔ ko min ye maa ci a b'i sen sumaya ti dala sumaya ale yɛrɛ bɛ wuli k'a ka samara don ni ka Konowari sira minɛ a n'a ka délégation ni ka taa Konowari port autonomie d'Abidjan ni ka taa ɲɛmaw la kuma ɲɔgɔnya mun ni mun bɛ yen dɛmɛ sira kɔnɔ ni ka malidenw lafiya sɛbɛnnikɛla ko n y'a ye siɲɛ kelen garange ko fisa n y'a mɛn siɲɛ ba kelen sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin directeur ba in ye n'o ye Konowari port i b'a ye k'a fɔ ale ɲɛmaaba o de ye Kasum Tarawele sɛbɛnnikɛla ko min ye Kasum ni ba kisimasi la u maa fila ɲɔgɔn ye ɲɛgɔn min ye sigi ka fɔ o ye damu ye min ye i bisimila i bɔra i ka so i nana i ka so i dantigɛ ba kisima ma dɔwɛrɛ fɔ koyi a ko min ye nakun tɛ fila ye kelen dɔrɔn don min ye Mali donitalaw ye an ka bonya cogo min na o ye fɛn ba ye dɛ Mali donitalaw an ka mago to an ka baara la min ye Mali donitalaw an ka bila an ka hakɛya kɔnɔ an ka to an ka sariya kɔnɔ an kana bɔ o kɔnɔ min ye Konowarikaw ye tɔɔrɔ jugu kana ta k'an ka donitalaw sɛgɛrɛ n'i y'a mɛn ko minɛn bɛ se jamana kɔnɔ maa dɔw de bɛ doni ta ka taa min y'o maaw ye u ni min ka kan bonya kɔnɔ Konowarika an b'a ɲini aw fɛ a k'an ka maliyɛnw bila o minɛn kɔnɔ min ye danajuguya tɔɔrɔ juguya bɛsɛngɔniya o kana ta ka da an ka donitalaw kan o kana ta ka da malidenw kan an nakun ye min ye sanni feere kɔnɔ an nakun ye min ye ka na an ka doni ta ka kɔjida la an kan ka min kɛ an b'o kɛ a fana kan ka min kɛ an y'a ko kɛ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye nin kuma de tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ Konowari pori min y'o ɲɛmaaba directeur général n'o ye Kasum Tarawele Kasum ko a ko ni maa min bɛ fɛ ka Konowari ni Mali tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na fo ne kɛra ko wɛrɛ ɲinina ye ko nin bɛɛ ye fugufugu fila ye adamaden kelen na deux poumons dans le même corps sɛbɛnnikɛla ko garange min ye Mali ani Konowari ko ni maa min bɛ fɛ ka gɛlɛya don ni jamana cɛ fo ne kɛra ko wɛrɛ ɲinina ye a ko k'ale to yan gɛlɛya tɛ ta ka da Mali ale chargeur kan k'ale to yan Mali commerçant maliden minnu bɛ tunga la maliden minnu taar'u ka minɛnw ta ko k'ale to yen min kan ka k'u ye sariya kɔnɔ garange ko baara de bɛ kɛ k'a kɔn min ye ba kisima ka taali ɲɛ min ye Mali ka lasigiden n'o ye ambassadeur ye ale yɛrɛ kɔni taara ka taa min ye sira furan ka sira jɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye Mali ɲɛmaa dɔ bɛ nalen o tuma a k'a bonya ka baara la a k'a lafiya ka baara la a nakun ye fɛn min o baara bɛ se ka kɛ ko ambassadeur ale de ye nin sira furan k'a jɛ min ka sira furan k'a bila ba kisima sila ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye ba kisima ka tagali garange maa bɛ se k'a fɔ sa k'a kɛra nafa hadada ye nafa hɛrɛ ye o tuma ko maaw bɛna jaabi ye don n'a natɔlɔ la hali ka da min y'an ka taji an bɛ to min ta Konowari k'a bɛ ka taa hɛrɛ la ka don n'a ye hɛrɛ la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko bi ko taji ko gɛlɛya o tuma o kuma t'an ka jamana in kɔnɔ o kɛra sogokan ye wa an tɛ fɛ tuguni an ka bila o kɔnɔ kunnafoni filɛ de an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Demba Kɔnte marakakɛ ale ka kalimu don k'an bɛ Kɔnte fo hali Buwa Jabate namu sɛgɛ don dɔw la o bɛ kungo sɔrɔ Duga nɔfɛ o ye tiɲɛ ye siga t'o la o ye wulibali ye o la sa Mali flash mun bɛ yen a kumana a ko cogo di Buwa n b'a f'i ye karamɔgɔ ko namu a k'a kɛ mɛ jata karalala ye yakuma b'a la ko waati jumɛn dibidibi min bɛ nin ko in na k'a bɛna dabila namu i b'a ye sa ko maaw hakili kan k'a lajigi wulikajɔ min ni a kɛlen don ni sariyaw talen don a ko kama ka buna hadamadenw bɛɛ lajɛlen hakili lajigi kalanko sira fɛ dɔwɛrɛ tɛ o fɛn fɛn n'a bɛ ta n'o ye sariyaw ye a bɛɛ lajɛlen bɛ ta ni jamana ka sariyaw de ye kalanko o sariya bɛ yen o bɛ ta ni o sira ye yakuma bɛ a la kosɛbɛ karamɔgɔ Buwa a baara min ni o bɛ ka kɛ tiɲɛ yɛrɛ la ko karamɔgɔ ninnu k'u tɛ ta ni jɛlenya sira ye ko waati jumɛn ko nin ko k'a bɛna dabila kabako o la sa ɲininkali gɛlɛma u kɛn bɛ k'a kɛ wulikajɔ ye o fɔ an ye ko a ko k'a kɛn bɛ dafa de ye u bolo yakuma b'a la karamɔgɔw bɛ suuru u ka cogo min u bɛ suuru u ka dɔ wɛrɛ tɛ o fɔ hakililajigi la i bɛna ye lettre circulaire k'o bɛ bɔ direction des ressources humaines et le secteur de la santé, du développement et de la promotion de la femme. Olu kɔni ye mankan wuli u ka sɛbɛnfura la ko karamɔgɔ bi suuru k'a te ka suuru i ko sangisɛ i ko cɔcɔ ko nin baarada ninnu ala la
ko a baara da ka a kɛnɛ bɛ fa de tɛ karamɔgɔw nali in na n'o ye an ka enseignants ye. O don. o enseignants olu fana bɛ bɔ u ka yɔrɔ la ka na olu fan fɛ waati min ko y'a sɔrɔ denmisɛnnin minnu bɛ kalan na u bolo ko denmisɛnnin ninnu mago bɛ olu la u k'olu kalan u ka diɲɛnatigɛ o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na. O don dɛ. nka karamɔgɔ ninnu k'u kunna k'u kɔfara mugu k'o de dɛsiya kuma b'a la k'u kɔ don denmisɛnninw na k'olu labila ka t'u suuru nin yɔrɔ kofɔlen o damanta ni ɲɔgɔn cɛ. O cɛman ɲi. Bon Jabatɛ n'u nan'o la a dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ se ka san 5 kɛ dossier kelen u t'a ɲɛnabɔ. A filɛ dɛ. i bɛna ye kunnafoni kɔni b'a fɔ cogoya min na ko nin ko in kalanko sira fɛ n'o ye karamɔgɔw ka sira ye ka bɔ u ka yɔrɔ la ka na yɔrɔ wɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la k'a kɛ bɛ gɛlɛya ye. O cɛ. wa ko maaw fana sigilen ye o mutation papier k'olu ni dibi de dɔw ye kuma b'a la. hali bi ŋanamu. a filɛ dɛ. an ka jamana in kɔnɔ yan. formation an ŋanamu k'olu bɛɛ lajɛlen k'o bɛ sɔrɔ a kɔnɔ. filɛ dɛ. o de la sa ko kalo 3 laban in i bɛna ye tiɲɛ yɛrɛ la ala la Buwa Jabatɛ ko dossiers baden de nalen don karamɔgɔ ninnu tɔgɔ la ye kuma b'a la. o ma ɲi dɛ. ka kɛ ka yɔrɔ k'a fa tɛ. sike o de la. baarakɛda dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko DRH. o dun o bɛ secteur de la santé. du développement social. de la promotion de la femme. ala la k'olu kɔni ko k'u k'a lajɛ nin ko in fu bɛ se ka siri a dan na cogoya min na. kosɛbɛ. sanga ni waati ka karamɔgɔw bɔ u ka kalansow la ka n'u bila baarakɛda wɛrɛw la kalandenw dun mago b'u la u ka diɲɛnatigɛ bɛ se ka dilan cogo min. ko n'o ma kɛ kɔni k'a bɛ gɛlɛya. o ye tiɲɛ dɛ. Ngolo Kulubali a ka sɛbɛn de ye nin ye ka bɔ Mali Flash kɔnɔ. Garanke maa t'i ka sɛkili dogo tu kɔnɔ ni ka tila ka gɔngɔrɔ fili ka don tu kelen kɔnɔ. n balan min ye la lumière ye maa min ye sɛbɛnni kɛ o de ye Jɛnɛba Danbele. Jɛnɛ ko di. ba Jɛnɛ ko Garanke min ye samiya an b'o de kɔnɔna la ka ban an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ. Garanke min ye ji suma ji mun b'an ka sumaw mɔn ji mun tɛ tiɲɛnikɛla ji ye. Garanke an b'o de ɲini Masa Jalaki Bali fɛ nka Ala b'a sagoya la dɛ. Garanke sɛbɛnnikɛla ko a ko min y'o samiya n'ale ji kɔni binna dugu la pentew i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaw de bɛ da ɲɔgɔn kan. a ko n'i ye dugu yɛrɛ kɛcogo lajɛ dugu bɛ bilisa ɲagami min ye nɔgɔ ye. sɛbɛnnikɛla ko a ko nɔgɔ min o bɛ an dala bi Garanke k'o tɛ ko kura ko ye dɛ o ye kɔrɔlen de ye wa dɔ faralen bɛ dɔ kan sabu min ye soso jata kɔli ɲɛbɛrɛ min ye ngoromaɲa ɲimi ka taa bila muruntuni ale ni min ye ɲinɛ belebelebaw ye ka fara ɲinɛ mesiw kan Garanke ko n t'a sidɔn sugu bɛɛ olu de bɛ kolokolo sabu n'i ye o fɛn ɲɛnamaw lajɛ min ka d'olu ye o de ye nɔgɔ ye. anw tɛ nɔgɔ fɛ o b'an bana wa nɔgɔ b'olu de balo wa nɔgɔ b'olu kulɔ. tɛnɛlɛ ko Garanke nɔgɔ bɛ fɛn minnu kulɔ olu mago bɛ fɛn minnu na o de ye nɔgɔ ye. an kana bɔ o nɔgɔ kɔnɔ o nɔgɔ jugu tolilen o de ka se ka kolokolo sigida la o de ka d'olu ye. tɛnɛlɛ ko min ye olu ka hakilina ye fɛn min ye maa caman de bɛ yen maa minnu fana ka hakilinaw bɛ ka t'olu ka baara fɛ n'o de ye nɔgɔ jugu kɛ. sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i bɔra an ka kariw kɔnɔ Garanke quartier ma bɔ quartier la a ko fo ni yɔrɔ min ka di ye i bɛ jiw de sigilen min ye dalajiniw ye. Garanke n'i ye ji sanfɛlaw lajɛ i bɛ sosow de dalen a la soso minnu bɛ yen n'u b'o jinɔgɔ min su ma ko ka ban u bɛ don an kan ka so kɔnɔ hali n'i ye sange meleki la u bɛ don yɔrɔ sɔrɔ. sange b'an mun nɛnɛ fereke. jan hakilila ko n kelen don. ne tɛ sange fɛ dɛ. i kelen tɛ koyi maa min tɛ sange fɛ. namu hali n donnen kɔɲɔso la ne kunkolo tun bɛ bila kɛnɛ ma de. subahanallahi a ma kɔgɔli tigi kun. ala kibaru ne kɛrɛfɛ k'i kunkolo bɔ o tile 7 ni min bɛ k'i la o bɛ k'i la de n bɛ ndolan sigi kun. Garanke i kelen tɛ sange fɛ koyi ne maa min dɔn n'u tɛ sange fɛ maa ba yirika. a ka ca kojugu. kosɛbɛ. sɛbɛnnikɛla ko Garanke min y'o soso ye i b'a ye k'a fɔ o bɛ don an kan min kan k'i Garanke ne ka bana bila n na n'o ye jɔntɛw ye i b'a ye k'a fɔ min ye palidengi o n'a ɲɔgɔnna 100 bɛ yen banajugu minnu bɛ yen n'o ye diɲɛlaban banajugu ye. sɛbɛnnikɛla ko o jinɔgɔ sigilen minnu b'an ka sigidaw la jɔn de b'o jinɔgɔ bila yen jɔn de bɛ k'o jinɔgɔ kolokolo. Garanke k'an bɛ se k'o jinɔgɔ ni k'o latɛmɛ ka bɔ yen n'an ka kɛwale ɲuman ye nka n'i y'a lajɛ bɛɛ kɛn bɛ k'i bolo 2 ta ka da i sen kan ko ne mago t'a la. u kungo don kungo tɛ i ka kuma latigɛ tɛ dɔw yɛrɛ b'u sigi sirada la u ɲɛ bɛ ji la bolifɛntigi natɔ n'i ye ji seri dɔrɔn k'i ye ji seri u kan.
alors que u bɛ se ka ji salo ka bɔ yen bɔgɔni yɛrɛ bɛ se ka k'a ka bɔgɔni dɔ k'a kan k'u ka fasoden ɲumanya ni k'o sabati nka k'u sigi ni k'o tɛdaga ye e ka moto ni mobili mana don o la k'e ye olu tɔɲɔ maa bɛ se k'a fɔ sa olu de ye n tɔɲɔ dɛ jamana tɛ se ka nin bɛɛ kɛ dɛ u ye kuma min fɔ e ma olu de ye n tɔɲɔ ka tɛmɛ e y'olu tɔɲɔ kan garanke sɛbɛnnikɛla ko a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko n'i ye ɲamanbɔyɔrɔ lajɛ n'o ye dépôt de transit ye o minnu bɛ sigida kɔnɔ sigidala maire kan ka minnu dilan ka bila ɲɛ quartier quartier o bɛɛ n'a ka dépôt de transit de kan ka kɛ k'o fana ntanya bɛ yen maa min y'a sɛbɛn o de ye Bajɛnɛ ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni y'o dépôt de transit ye n'o tɛ yen garanke ko mun de bɛ yen sisan o de ye min ye du denmisɛnninw ye du musokɔrɔba min ye grand-mère ye n'o ye musokɔrɔba mamuso ye garanke kulu de bɛ sin ka bɔrɔ ta ni k'o ɲamaw kɛ bɔrɔ kɔnɔ k'u kɔyɔ garanke ni ka taa n'u ɲamanbɔrɔ la ni ka sin ka taa fili dɔ bɛ ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye k'a sababu kɛ ɲamanbɔyɔrɔntanya ye sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔw de bɛ fara nɔgɔ kan wa dɔw de bɛ fara kɛnɛya kan sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye nɔgɔ ye garanke ko de bɛ ka kolokolo de bɛ ka bɔ an sigiyɔrɔ la min kɔni ye sigida ye k'a birisa ɲagami k'a biribara ni k'a toli k'a nɔgɔ ka tila k'an ka kɛnɛya tiɲɛ ka tila k'an ka sigi gɛlɛya bolo sɛbɛnnikɛla ko dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la gɛlɛya bɛ ka ɲɛsin dugudenw ma dugudenw bɛ ka kɛwale jugu min kɛ min tɛ bɛn fiyewu nka ko n'i y'a lajɛ n'i y'a mɛn a sigira ka bɔnna kan munna ɲama bɛ taa bɔ kɔda la ɲamabɔyɔrɔ bɛ wa maaw kan ka ɲama ɲimiya garanke min kɔni ye o ko ye ɲamabɔyɔrɔ de kan ka dilan ka di dugudenw ma o ɲamabɔyɔrɔ ko o gɛlɛya bɛ dugu la dépôt de transit min bɛ yen k'a dilannen don k'a ɲɛ sariya kɔnɔ an ka jamana in kɔnɔ bolo bɛ kɛ k'a dan sɛbɛnnikɛla ko munna ɲinɛkɛra tɔw kɔ munna kɔfilamakɛ tɔw la munna tɔw bilala kɛrɛfɛ min y'o sigidalama olu ka kɛnɛya bɛna kɛ cogo di wa k'an b'o de kɔnɔ maa caman bɛ yen min ye ɲama promo ye k'o de bɛ maaw da kɔnɔ san mana fin ka ban yanni ji yɛrɛ bɛ bin dugu la an bɛ taa bɛɛ bila kare kɔnɔ walima an bɛ taa bila fosse kɔnɔ ko ji bɛ taa n'a ye sɛbɛnnikɛla ko min ye inondation caman bɛ yen i b'a ye k'a fɔ k'a bɛɛ sababu filɛ nin ye ni ji ma taa sira sɔrɔ ji bɛ sira jumɛn bɔ sisan a bɛ sira wɛrɛ bɔ ka don mɔgɔw kan ni ka taa tiɲɛni kɛ ko n'i ye inondation bɔ Bamakɔ yan k'a sababu kɛ ɲamanko ye garanke k'a tɔ b'a dɛ sɛbɛnnikɛla ko jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka kɔw labɔ o n'a ta o ta kɔ bɛ ka labɔ caniveau bɛ ka labɔ ɲama bɛ ka bin o caniveau da la ɲama bɛ ka bila o pɔn da la garanke ko bɛsɛya n'o sanuya o tuma k'o laban ye mun ye kumu ni nafa b'o la wa k'a dilan bi Chine a bɛ tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko ɲɛ kan ka ɲɛsin fɛn minnu ma o de ye min y'o dépôt de transit ye k'o dilan k'o di ka question bila ye min ye GIE ye k'olu équipé ka tila ka sira yir'olu la garanke olu bɛ taa ni ɲama yɔrɔ min na n'o ye décharge finale wa ko de gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔ n'o dun gɛlɛya ma dilan garanke k'an bɛ si k'an dalamaga k'a tile k'an dalamaga k'o de kɔni ye kuma ka d'an da ye ko kuma in k'a tɛ taa yɔrɔ si la sogo ka pasa muru da ka go kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la lumière Jɛnɛba Danbele ale ka sɛbɛnni don Bajabata naamu an b'an tɛgɛ don i tɛgɛ don subaga n'ale forondora dugu min na a b'o dugu kɛ kɔn dugu ye o ye tiɲɛ ye an bɛ an tɛgɛ don naamu la sirɛni mun bɛ yen sirɛni kuma na a ko di a bɛ k'anw ka dugu kuma de fɔ dugu jumɛn n'o ye terrain ye Kayi bɛɛ kɔni b'a dɔn terrain Kayi Sénégal ye e da se bɛ jiri ma sɔgɔmada la an Kayikaw hali bi ni ko in bɛ sen na walayi ala ka ni ko in nɔgɔya ten sa amin naamu wa n'i y'a ko ta k'a lajɛ fɛɛrɛ ni dabali min tigɛlen don yasa ayiwa terrain a ko ɲɛ a bɛna da bila sen kan ko n'i y'a lajɛ maaw dadelen don maaw kɛlen bɛ k'u ɲɛsu o kɛra foyi tɛ ka fɔ a ko la ko waati jumɛn ko da bɛna don nin na waati jumɛn baara bɛna kɛ an kɔrɔtɔlen don n'o ye terrain sira a labilali ye baaraw ka se ka kosɛbɛ wa bɛɛ kɔni b'a dɔn ni terrain bɛ ta ka segin kɛ kasabi b'i sɔrɔ a bɛ buna hadamadenw gɛrɛ ɲɔgɔn na a bɛ an kɛ kelen ye a bɛ san damadɔ bɔ bɛɛ kɔni b'a dɔn terrain a tun b'a ka boli kɛ sɔrɔ bi kɛ siradaw la hôteliw bɛɛ denmisɛnninw bɛ jago kɛ musow bɛ jago kɛ kabini o sira jɔra n'o transport sira ye marchandise ko k'olu nana don gɛlɛya la sira yɛrɛ tɛ yen jagokɛlaw bɛ kɔnɔnafili la minnu tun bɛ jagomisɛnninw kɛ olu bɛ ka kule k'u bolo da ko wonba di ko waati jumɛn ko terrain k'a bɛna sira ta Bajabate ɲininkali gɛlɛn waati min terrain in a bɛ taa ka segin kɛ Bamakɔ Kayi Sénégal du dɔw tun bɛ balo a la o ye tiɲɛ ye a ka ca Bajabate a kɛra sababu ye dɔw ye baara sɔrɔ a sira fɛ sabu n'i bɛ jago la o ye baara ye i tɛ daga sunɔgɔ kɛ nka teriya siraw ale dilanna jatigiyaw dilanna kabini nin terrain in jɔra k'a kɛra ko ye dɛ hali furu caman bɛ yen o dilanna sira in kan walayi
cheminot caman bɛ yen u tɛmɛtɔla ye ka filanan ta sira in kan o ye tiɲɛ ye o kɛra hali a mɛ yɔrɔ min na komi bi buwa ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a ko ɲɛ k'a gɛlɛyalen e y'a filɛ dɛ kayikaw n'o ye kayikadenw ye tiɲɛ yɛrɛ la k'u ko dimi dusukasi min bɛ u la ala k'u tɛ se k'a dun o ye dusukasi dɛ terrain waati min n'a bi ta ka segin kɛ Bamakɔ Kayi Sɛnɛgali tiɲɛ yɛrɛ la buwa ko sɔrɔ k'a tun bɛ kɛ o ye tiɲɛ ye bɛɛ b'o kalama denmisɛnninw sigilen tɛ denmisɛnninw tɛ kojugu kɛ o ye tiɲɛ ye an bɛ taa tunga fɛ u t'o bolo da bɛɛ bɛ k'i ta sɔrɔ nka kabini terrain jɔra jagomisɛnnin o jɔra commerçants a kɛra olu bolo kɔnɔnafili ye kosɛbɛ denmisɛnnin n'o ye sifinnakaw ye olu ta kɛ mɛ n t'a si dɔn n t'a ɲɛ dɔn ye an dun bɛ yɔrɔ min na komi bi buwa san 20 damadɔ buwa k'a ko k'a gɛlɛyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ o de la terrain a ti boli u sera muso dɔ ma k'o ɲininka o ko n'ale ko k'a bɛ kuma k'ale bɛ kasi di kosɛbɛ a filɛ dɛ k'ale ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen tun bɛ terrain a ka taa ka segin de kabako u tora o fana la ka se jagokɛla wɛrɛ ma o fana ko san 20 o bɛ terrain ngari kɔrɔ in na a sigilen bɛ halisa koyi terrain bɛ boli a tɛ boli ale degilen don yɔrɔ in na yɔrɔ in kɛra ale sigiyɔrɔ ye ale b'a ka jagomisɛnninw kɛ ko n'a wulila bibi in na k'a ka di maa fɔlɔ min ye o ye ale ye a filɛ dɛ namu ko nin ko k'an kana fɔ k'an bɛ nin métro faama wolo koyi privéw bɛ se ka don a la buwa an bɛ se ka dugu jagokɛlabaw wele a y'a bolo don jamana fɛ baara terrain bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min buwa n'o dun kɛra dɛ an kana bɛɛ to jamana bolo koyi a filɛ dɛ an kana bɛɛ t'u bolo jagokɛlabaw b'an bolo tajitalabaw u k'u wele u n'u ka sigi u ka kuma nin ko in kɛ bɛ k'an kɔnɔna fili terrain ka taa ka segin a jɔli ye don bɛɛ k'i jɔyɔrɔ yira ko faso ko de don an dun b'a la ko Mali kura n'o don an kana bɛɛ to jamana ɲɛmaaw ma dɛ an k'an bolo d'u fɛ buwa ko gare kɔnɔlaw tiɲɛ de la ko foyi tɛ yen k'i tɛ foyi mankan mɛn bi kɔnɔniw wala ni sanji nana ntori kasi kan o de la k'i hakili jigin Badeko gari n ye munumunu dɔ kɛ yen ka bɔ yen ka tila ka munumunu dɔ kɛ min ye Mahina gari garanke Mahinakaw ye fɛn dɔ fɔ n ye terrain bɛ mago min ɲɛ olu ye Mahina ale ni Bafula bɛ olu bɛɛ nɔrɔlen bɛ ɲɔgɔn na garanke u ko terrain ye min dilan Mahina ni Bafula bɛ garanke k'a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na terrain ye jɔli min kɛ a ye min tiɲɛ Mahina ni Bafula bɛ kaw ye garanke k'a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na yɔrɔ Kayi kɔni o kuma tɛ fɔ garanke hali sira min tiɲɛnen filɛ nin ye n'o ye Kayi sira principal ye n'a sɔrɔ terrain tun bɛ yen sisan b'a sɔrɔ hali bi yɔrɔ dɔw bɛ yen olu ka ɲi kosɛbɛ sabu terrain minɛn minnu bɛ na terrain fɛ catiribɔlaw ma kuma fɔ k'ale kurun bɛ don terrain kɔnɔ o kurun in o ye mobili de ye garanke mobili bɛ na terrain fɛ fɛn min ka girin ko mobili garanke charbon bɛ n'a fɛ lɔgɔ bɛ n'a fɛ pétrole bɛ n'a fɛ minɛnw bɛ n'a fɛ balo bɛ n'a fɛ o balo minnu kan ka yɛlɛ remorque kɔnɔ ka na goudron fɛ o tuma n'o nana terrain fɛ yɔrɔ goudron kɔni bɛ mɛn si la dɛ ni terrain sira bɛ yen garanke ka goudron to an bolo i b'a ye k'a fɔ goudron a bɛ sijan sɔrɔ nka ni terrain sira tɛ yen ko k'a bɛɛ ɲɛnabɔ goudron kan a épaisseur mana bonya cogo cogo hakɛ bɛ ko bɛɛ la dɛ a filɛ dɛ o ye tiɲɛ ye Buwa Jabate namu an bɛ yɔrɔ min na sisan ko an k'a lajɛ an ka sigi ka fɔ kɛ joona joona an ka kuma falen falen ni ɲɔgɔn cɛ min b'a to terrain bɛ bila a nɔ la k'a ka taa ka segin kɛ yaasa premier région maaw u bɛ se ka sɔrɔ ani nafafɛnw sɔrɔ hali o de la k'an dun bɛ yɔrɔ min na sisan an kana kɛ ko maa kelen ko nin ye jamana ko de ye bɛɛ ka wuli k'i jɔ ayiwa ni Kayikaw u bɛ se ka wasa sɔrɔ a ko la cogo min na Buwa ko jago yɛrɛ kɔni tiɲɛ la k'a t'u bolo dɛ u kɔnɔna fililen bɛ a ko la ko k'a dama tɛmɛ muso dɔ yɛrɛ ko voyage ko n'i bɛ terrain na ko voyage ko ka nɔgɔn ko bi ko mobili n'a fɔra k'e k'i ta sara i n'i den do k'o ta sara minɛnw bɛ pese k'a ko ka gɛlɛn dɛ o tuma ni terrain sira sɔrɔ ko dɔ bɛ bɔ kasabi la o la sa nin kunnafoni an ye nin bɔ lasiré nin kɔnɔ u ka bi bɔli don yafaamuya b'a la naamu i ye sɛbɛnfura ta wa kosɛbɛ a tɔgɔ ye di garanke alakali ne bɛ n tigɛ don le véridique tiɲɛtigi sɛbɛnnikɛla a ko di o ye Alibela Tarawele Alibela ko garanke a ko guloki min t'i kan na i bolo donkun o jufa kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko garanke an ka taa Marɔku sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Marɔku dɔrɔgu feerela ba dɔ bɛ yen maa min dɔ bɛ ni dɔrɔgu feere garanke ka da la k'a fɔ ko tigɛ taara ka
da kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin dɔrɔgu feerela belebeleba in lajɛ garanke a ko nin ye cɛ jɛman dɔ ye o tuma ko filima tɛ n'i y'a ye dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ ko larabu don sɛbɛnnikɛla ko min kɔni a minɛlen a n'a ka réseau min y'u ka ŋanamu baara i b'a ye k'a fɔ sɛbɛn dɔ yera kun n'o ye Mali ale passeport ye sɛbɛnnikɛla ko garanke min ye nin dɔrɔgu feerela in ye i b'a ye k'a fɔ passeport malien o yɛrɛ ja filɛ nin min ye sɛbɛnfura kan ale ni min ye maa kofɔlen ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye maa kofɔlen in lajɛ a tɔgɔ ye o de ye Hassan Ben Wanani ni wanani fɔra ka ban garanke o bɛ tali kɛ arabu kunda sɛbɛnnikɛla ko min ye ni larabu kɛ i b'a ye k'a fɔ n'ale ye marokɛn ye ale kɔni ale ma dɔwɛrɛ ye diɲɛ kɔnɔ o de ye ka se ka wari ɲini nɔgɔya la ka wari ɲini ŋanamu la wa k'a kelen tɛ dɛ garanke k'a bɛ réseau mafia dɔ la min ye réseau jurujan maa min b'a la k'a ka ca fo ka dama tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin réseau mafiaw lajɛ garanke maa minnu banbɛ baara lakika ma baara ni jɛ baara sariya ma baara danbetigi ni k'a kɛ kolokolo baara ye baara min bɛ yen n'a b'i tɔgɔ tiɲɛ k'i ka du tɔgɔ tiɲɛ k'i ka kabila tɔgɔ tiɲɛ k'i ka jamana tɔgɔ tiɲɛ n'o de ye dɔrɔgu feere sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye dɔrɔgu tɔgɔ man di dɔrɔgu fɛn ɲuman tɛ garanke n'i y'a ta a b'i lafu k'i ka maanifinya tiɲɛ garanke maa min bɛ ka kini dun maa min bɛ ka to dun ka kaba dun jɔn de bɛ t'i jɔ kɔnɔ ko karisa to bila kini bila kaba bila n'i b'i yɛrɛ ma a fɔ man di nka n'i ye maa min dɔrɔguta la i b'a fɔ a tigi ye karisa fɛn mun fil'i bolo fɛn ɲuman tɛ karisa i bɛ ka fɛn mun min fɛn ɲuman tɛ a t'i i sabati a t'i kɛ maa ɲɛnama ye a bɛ tanga bɔ i kan a bɛ tanga bɔ i fa kan a bɛ tanga bɔ i ka du kan karisa don dɔ i bɛna y'i ɲɛ na n'i ma nin bila a b'i ka maaya don galama na wa u ka dɔrɔgu dɔ bɛ yen ko puduru mugu n'i y'o ta i tɛ fila kɛ koyi i yɛrɛ da dilan i bɛ t'o de waraka ka mantila k'a siri k'a da i kun e min ta don dɛ k'a da i kun ko a bɛ k'a bɛ feere wa n'i ye mɔgɔ sɔrɔ i b'a wari minɛ yɔrɔnin kelen parce que i t'i yɛrɛ bolo garanke min b'i kɔnɔ i hakili bɛ yɔrɔ min na e ɲɛ tɛ maa la i tulo tɛ maa la min ka di i ye i b'o de kɛ n'o ye yɛrɛsagokɛ ye o min ka di i ye n'i b'o kɛ dɛ garanke o de tɛ ɲuman ye o de y'i kelen fatɔ ye k'a sɔrɔ i ma kulusi bila kojugu garanke min ye nin dɔrɔgu ko in ye i b'a ye k'a fɔ ko réseau jugu in ye garanke Marɔku dɔrɔn tɛ dɛ ko n'i ye hali an ka jamana yɛrɛ lajɛ garanke ko nin réseau jugu in b'an ka jamana in kɔnɔ maa caman bɛ yen maa minnu bɛ balo ni dɔrɔgu wari ye garanke u dɔn bɛ sigidaw la wa ko hali n'i ko jateminɛ min kɔni ye sɛgɛsɛgɛlikɛla spécial de bɛ min kɔni ye polisi kɛrɛnkɛrɛnnenw ye maa minnu bɛ nin ko in jateminɛ garanke ni ka denguli kɛ ka kibaruyaw lajɛ n'o de ye renseignement ye k'a dɔn k'a fɔ nin kolokolo baara in garanke min ye nin tiɲɛnikɛyɔrɔ in ye a bɛ kin jumɛn kɔnɔ garanke ni ka taa tigɛ d'u kan tigɛ bɛ ka d'u ka dugu jɛko 20 o n'a ta o ta garanke a tɛ ka dabila dɛ tigɛ bɛ ka da u ka dugu jɛko 20 o n'a ta o ta hali bi a bɛ feere a ko min kɔni Marɔki i b'a ye k'a fɔ a dugu dɔ bɛ yen min ka taa min ye a worodugu yan fan fɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Marɔkukaw ka service de renseignement olu de kɔni ye nin réseau mafia in ye ni ka bolo ta ka da u kan ko réseau in garanke k'a kunkolo a ju a dilanna yɔrɔ min na o de ye Pays-Bas n'o ye Hollande jamana e ka Pays-Bas ni Marɔku lajɛ ka tila ka taa Mali sɛbɛn sɔrɔ o fana bolo ɲininkali gɛlɛyara dɛ garanke sɛbɛnnikɛla ko min ye Marɔku service de renseignement olu kɔni kɛlen ka Mali passeport sɔrɔ a bolo n'o passeport yɛrɛ ja filɛ le verdict kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko u ye ɲininkali de kɛ e ye maliyɛn wa a ye jɔntigiya fɔ k'ale ye marokɛn ye Mali passeport b'e bolo cogo di wa ko y'ale ka baara ye dɛ ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ka min ye jamana wɛrɛ passeport sɔrɔ ko jamana o jamana bɛ Mali da fɛ n'o ye jamana 7 ye n'o kɛmɛ ka Mali lakori garanke k'ale ye baara kɛ n'olu bɛ ka passeport ye bon nin ka crise ka di dɛ o tuma ko min ye ka passeport sɔrɔ ko t'ale bolo koba ye dɛ sabu ko wari b'ale kun o t'ale bolo koba ye ale bɛ se ko la o tuma ale ka baara de ye nin ye min ye service de renseignement garanke a bɛ k'u jaabi ala ja tigɛlen tɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye nin Marɔkɛn ye i b'a ye k'a fɔ Marɔku service de renseignement u dabali banna la kosɛbɛ o tuma ko jamana 7 min kɛ bɛ ka Mali lakori e y'olu sɛbɛnw sɔrɔ a ye jɔntigɛla fɔ ale ye baara kɛ n'o bɛ sɛbɛn ye wa ko hali sini n'ale mago bɛ dɔwɛrɛ kɛ passeport la ale b'o sɔrɔ tuguni filɛ dɛ a kuma banna sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye Mali ye an bɛ foli ni tani ta min ka Mali a lakanabaaw sɛgɛrɛ garanke k'a daminɛ douanɛkaw la gendarmew la polisiw la maa minnu bɛ ka wuli ka tiɲɛnikɛlaw nɔbɔ ni ka tila ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ garanke drogue min bɛ ka minɛ Mali kɔnɔ garanke b'a ye k'a fɔ kuncili t'a ban o n'a ta o ta hali sini i b'i bɛlɛn fan dɔ fɛ i bɛ taa juin melekelen sɔrɔ dɔ bolo
dɔ bɛ k'a ka chance ni kɛ ko n to yen n bɛ n ka chance kɔnɔ ko n'u taara n'u b'a santa ɲini kɛ ko b'a fɔ de ko tabatiya da u kan ka kuranɛ tɔgɔ b'u ka ko la dɛ Grange n'u y'a daminɛ n'i taar'u kɔrɔ vieux père o y'u donné chance kɔnɔ monsieur le respect bonya bɛ diɲɛ kɔnɔ fu b'u ɲɔngiri hali woloden n'u bɛna kuma fɔ u bɛ kula vieux père n'i ye vieux père mɛn maa min da kɔnɔ Grange kuma tɛmɛ n'i yɛrɛ ye a bɛ chance kɔnɔ kunnafoni filanan an ye min bɔ le verdict kɔnɔ hali bɛ Tarawele ale ka sɛbɛnni don a bɛnna hali Bajabatɛ naamu ne bɛna sɛbɛnfura min ta o ta soir de Bamako ko cogo di Laya Jara jaramuso don Laya Jara muso tɛ dɛ a cɛ don wa jarakɛ mun don jarakɛ kɔrɔbɔrɔkɛ de don a tɛ bamanankan yɛrɛ mɛn kosɛbɛ nin ye kungotigi de ye Laya filɛ a bɛ kɔrɔbɔrɔkɛ de dɔn ten Laya bɛɛ ka kosɛbɛ a ye sɛbɛnni kɛ a ko cogo di a ka kalimu kɛla a tilennen don ko an ka star belebele don k'u taara o salo ka t'o bila kasobon na wa kasobon denni ko tɛ dɛ o man di dɛ kasobonba o de ko don mana de depo walayi jɔnni kelen ko Manja Batɛ an ka comédien ba in n'a bɛ s'a ka baara la ka taa an bɛɛ lajɛlen namu koma a bɛ bolola bi sigei comédien ba in n'o ye ko Manja Batɛ ye namu k'u y'a placé sous mandat de dépôt o man di tarata don cɔcɔ kalo tile 4 san 2026 parquet min n'o bɛ tribunal de grande instance commune 5 na a bɛ o kofɔ a filɛ dɛ nam ko dɔdɔlimali min b'a nɔfɛ jumɛn tiɲɛlikɛla dɔw bɛ a bɛ komi ale y'olu dɛmɛ u ka tiɲɛli la o y'a se nin yɔrɔ ma a filɛ dɛ i bɛna ye an ka nin comédien bibi na a ye nin ko sɔrɔ campagne de la campagne min n'a ye publicité kɛ maaw ye k'a yira yakuma b'a la olu ka baara ka ɲi a filɛ dɛ agence immobilière wa a y'o kɛ olu de tɔgɔla yakuma b'a la o publicité kɛlen min kɛ an ka wa denmisɛn dɔw bɛ États-Unis k'olu fana y'a yira k'olu b'u sen don a ko la u ye Koman yɛrɛ ɲininka Koman ko wulibali don koyi agence de publicité alala tiɲɛ yɛrɛ la k'u ka ko jɛlen don a filɛ dɛ jaja escroquerie b'a a ko la ko nin ko in k'a kɛra cogo di k'a daminɛ cogo a ɲɛfɔ an ye ko kabini san 2022 denmisɛn minnu ni maliyɛnw don n'u sigilen don États-Unis kɛrɛnkɛrɛnnenya sa ko a ma ko New York u b'a fɔ a dugu ma ko Bronx tiɲɛ yɛrɛ la k'olu de gɛrɛla maa la prise yelen kɔfɛ n'o ye Sadio Traoré André Brenner don a ka baarakɛda tɔgɔ de ye Biyagi Imo alala entreprise belebele minnu ka baara ɲɛsinnen don BTP baara ma ani dugukolo olu feereli wala sa promoteur yɛrɛ k'o fɔ min kɛ k'a ye Manganta bere ta ka wuli k'i ɲɛsin denmisɛn ninnu na Amérique a ka projet ka taa o da u ɲɛkɔrɔ New York o de la alala olu denmisɛnninw a sera k'olu la convaincre nka olu convaincre maa min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a komi jurukisɛ dalen aw ni ɲɔgɔn cɛ o de ye Koman ye sabu u ye Koman de ka publicité ani ka Koman wele k'a ɲininka ni Koman ko ninnu ka baara wa ko bil haki a filɛ dɛ alala o de kɛra gɛlɛya ye ka se an ka Koman na kabako nin denmisɛn ninnu ko u ye publicité in sɛbɛkɔrɔ filɛ o ni Koman yɛrɛ ka tila ka kuma Koman k'a sɛbɛntiya ko ninnu ka baara k'a cɛ ka ɲi ko a sɛbɛnfura dɔ yɛrɛ b'ale bolo k'ale tɔgɔ la ta k'o b'ale bolo a filɛ dɛ o de kɛ min kɛ denmisɛn ninnu u sɔnna kabako u sɔnna min kɛ alala u hakili bɛɛ lajɛlen lamina sa o de la Koman kɛmɛ ka kɛlen k'a ka document yira k'ale y'o sɔrɔ yakuma b'a la dugukolo mɔgɔ ninnu bolo nin denmisɛn ninnu o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen olu fana ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka kasabi min n'o kan ka sara u ka dugukolo ko la dugukolo kelen o kelen 7,000,000 ko ca denmisɛnnin tan ni fila o kelen kelen y'o bɔ min kɛ alala maa tan ni fila u y'u ka wari bɛɛ lajɛlen don a ko dafɛ sa o kɛlen min kɛ ko kasabi saralen Buyagi maaw fɛ n'o Buyagi Imo ye
alala u y'u kasabi bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan $100,000 ani $300,000 CFA a filɛ dɛ a jɛ ko ye ka fɔ ko chèque o tɛ dɛ a jɛ le pasi naamu o de la sa plaignant ninnu olu kɔni de nana gɛlɛya sɔrɔ ko tɔ la alala ko maa kelen bɛ yen o kɔni y'a ka kasabi sara k'a ban o de y'a yira sa ya kuma b'a la k'ale ka sɛbɛnfura k'o k'a d'a ma kabini bɛnkan waati a fɔra agence maa ninnu fɛ ko n'i y'a sara k'a ban i ka titre ka jagoya dɛ kamalen o de y'a da tulu la k'a da jaba la a bolo bɛ ɲinɛ wo kɔnɔ wo tɛ ɲinɛ wo kɔnɔfɛn tɛ sɔrɔ bolo tɛ sɔrɔ o ti bɛn ko weleli mana kɛ cɛ tɛ téléphone ta filɛ dɛ mais ni olu ye kɔmɔ wele kɔmɔ b'a ta ni cɛ ye kɔmɔ wele kɔmɔ mana cɛ wele cɛ b'a ta mais cɛ y'a ka tarasi bɛɛ lajɛlen tunun kan hali réseau ka k'a y'a bɛɛ ko gɛlɛyara koyi plaignant ninnu u kɔni ma fila kɛ ko min diɲɛ koma ale min y'a seereya o kɔni ye complicité de fɔ o min y'a seereya ko a bɛ tan a nugulen wala a jɛlen wala a finnen doni dara ale kun a filɛ dɛ u y'ale de dɔ k'ale wele sali bɔgɔ jeninen kan manda o dara ka yakuma b'a la nka buwa agence maa ninnu olu fana ka cabinet maaw bɛ yakuma b'a la koyi o cabinet maaw n'o ye cabinet Tunkara ye ko olu tun ye sɛbɛn kɛ marisi kalo tile 22 san 2024 o correspondance o ɲɛsin Bakarijan Kɔnɛ la ko sigilen don États-Unis ko k'a lajɛ yakuma b'a la o nin ko in ko k'a dilan badenya ni teriya ni sutura a filɛ dɛ ko taale ka dankɛ tuma min ko kɛlen balanŋɔɲɛ ye nin sɛbɛnfura sugu n'i y'a don a ti jaabi o ye tiɲɛ ye kosɛbɛ k'u k'a lajɛ u ka bɛn sigi ka fɔ u ka kɛ o ye tiɲɛ fangalata ko o kana se ka yaala u ka bureau yɛrɛ yakuma b'a la ko société yi ko a bɛ Bakɔ Jikɔrɔni Golf Bamakɔ yan yakuma b'a la o de la sa o si ma ɲɛ sɔrɔ ɲɛti ka sɔrɔ a ko la min kɛ buwa a ko de gɛlɛyara a ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye a kɛra o ye o tuma k'u b'u ta ɲini a ɲini cogo la o tuma komi kamalen t'i ye ɲɛ la min ka surun la o ye koma ye o ye tiɲɛ ye o tuma o taalen fanga la min kɛ o tɛna ka kɛ dépôt ye ten sige wari dépôt ko tɛ dɛ dépôt mandat de dépôt bibi in na an bɛ ɲɔgɔn komi sisan koma ale bɛ kogo 4 ni ɲɔgɔn cɛ Grand Gueye i ka nin kuma in ye hakili jigin fɛn dɔ la san jan kuma dɔ don Grand Gueye kuma de bɛ bɔ ni kuma ye min ye thérapeute ka bɛ ka jouer kuma min na maa dɔ ye weleli kɛ o kuma ko ka dɔ tɔgɔ fɔ dɔ ka pilise bɛ ka kɛ k'o tɔgɔ fɔ k'ale bɛ fɛ ka taa ye ko ne ka kɛ ale ɲɛnaminɛna ye ko la a ye maa 2 tɔgɔ fɔ n ye k'olu delila ka bila ale ɲɛ ko jaabi ma bɔ ne tɔgɔ tɛ ala dɛ ko jaabi ma bɔ o tuma ko ne ka kɛ ale ɲɛnaminɛna ye o tuma k'o ka bila ne ko karisa dɔnbaliya a ka fisa ni dɔnjugukɛ ye e bɛ ka maa 2 gosi ne bɛna kɛ sabanan ye ka bila e ɲɛ ne tɛ baarakɛla ye karisa bɛ ka na ka pilise kɛ ka arajo ka wari sara ayiwa n'i bɛ taa nka ne tɔgɔ t'a la dɛ n t'a yiri la n t'a numéro d'i ma wa n tɛ bili ɲɛ karamɔgɔ ka nafolo proposer n k'i ka nafolo ne y'o ɲɔgɔnna 100 abada n tɛ bila maa ɲɛ dɛ n'i ko de sa maa minnu bɛ ka jouer arajo la kelen ka numéro di yan i ni dusukun cɛ n bɛ numéro 1 d'i ma nka karisa tɔgɔ filɛ nin ye n bɛ fɛ ka taa karisa de fɛ yen ayiwa k'a fɔ de ko sini karisa i ka million minɛ ne de y'a sababu ye ayiwa fo ka diɲɛ wuli fo ka taa ko jɔ sa garankɛ ma don da fɛ wa n tɛna don da fɛ garankɛ garisɛgɛ ɲini ko jugu i bɛ taa bin dɔ de garisɛgɛ kɔnɔ wari ka di diɲɛ bɛɛ ye nka wari dɔ bɛ yen i ka kɔnɔlankoloya kɔngɔ k'i bana kɔngɔ ka dadigi k'i la garankɛ o kusa ni ko dɔ bɛ ka don a da fɛ wari ka di bɛɛ ye a ka di ye i ka million sɔrɔ sa a ka di ne ye n ka million sɔrɔ million sɔrɔ sira caman bɛ yen sira kolo kan i bɛ se k'a kɛ ne bɛ se k'a kɛ mais munna an b'a man k'a kɛ nka n kɔ de ko don wa n tɛ don a da fɛ i ko cogo di karamɔgɔ naamu n bɛna min f'i ye i tɛ ɲɔgɔnna a kɛra n yɛrɛ la filɛ dɛ yɔrɔ kuma bɛɛ o y'a sɔrɔ manaya fɔlɔ kuma bɛɛ ne kɔni bɛ furakɛlikɛlaw ta naamu ne ye n kali dɔ la ko nin i ta fura mɛnɛ wala i ye dɔ ta a fɛ tɔgɔ nɔ bulonda la o y'a sɔrɔ a banna a filɛ dɛ cɛ musokɔrɔba dɔ de y'a laminɛ ka taa o fura san c'est ale fura ta a ma bɔ a nɔ la fiyewu a tɛna ka ne wele ten e de m'a fɔ ko cɛ in bɛ ta wa a filɛ dɛ cɛ in ka fisa e ye
Garange maaw k'u tɔgɔ dɔn dɛ. Ɲuman bɛ yen a tɛ ban fiyewu maaw k'u tɔgɔ dɔn. Garange an bɛ taa ka na kunnafoni tɔ bɛɛ. Jabate naamu sɛgɛnnafiɲɛbɔ o kɛra ko suruku kan diya ali sisan i bolo don k'i ka sɛbɛnfura ta an k'a da don an bɛ y'a kama El Hadji Garange ne bolo ɲɛ tuguni o ye la lumière sɛbɛnnikɛla o ye Bedi Gise Bedi ko Garange a ko min ye bagan feerelaw ye Garange u ka sugu min bɔra Bamakɔ yan n'o ye Garabaliw ye sɛbɛnnikɛla ko dɔ bilala ka taa Zantigi la dɔ bilala ka taa Sanankɔrɔba sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye bagan feerelaw ka nin sugu lajɛ minnu bilala ka taa nin yɔrɔ fila la Garange ko bagan feerela ninnu k'u diminen bɛ ni ka yira k'a fɔ yɔrɔ ka jan o tuma k'u lakanalen tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye tile fila min tun ɲinina k'u ka gɛrɛfu kɛ n'o ye bagan feerelaw ka gɛrɛfu ye Garange sogo kana ye ni sogo dun ma ye tile fila Bamakɔ kɔnɔ yan o tuma ko bɛɛ lajɛlen b'o kɔlɔlɔ dɔn sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye o mot d'ordre mun tara ka di bagantigiw ma i b'a ye k'a fɔ ko dɔw y'a bato wa dɔw yɛrɛ m'a bato sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye sɛgɛsɛgɛli ka taa n'o ye Sabalibugu abattoir ye sɛbɛnnikɛla ko bagan faga yɔrɔ min bɛ yen min kɔni ye ɲininkali taara kɛ n'o ye Bedi Gise a ko aw ye bagan faga yɔrɔ ye o tuma aw sigilen bɛ ka baganw de makɔnɔ n'o ye bagan kumaba ni bagan misɛnninw ye sɛbɛnnikɛla ko olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni ye prestataire ye Garange k'olu sigilen bɛ ka maaw ka baara de makɔnɔ i nana ni misi ye ɲaamɛ saga ba Garange k'olu ka baara ye min ye k'a da k'a kantigɛ ni ka bɔ a golo la ni k'i ka sogo jɛlen d'i ma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ni tile fila grève in lajɛ n'o ye jɔkun tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ ko sibiri ni kari min kɔni ye olu ye k'olu y'a jateminɛ dɔɔni grève in ko dɔw y'a kɛ wa dɔw yɛrɛ m'a kɛ sabu n'i y'a lajɛ sibiri Garange k'olu ye bagan min faga u ka abattoir kɔnɔ o bɛ t'i jɔ bagan 80 bɔɲɔnko la bagan 80 n'o ye 80 ye i b'a ye k'a fɔ ko n'i y'o lajɛ u ka baara kɔrɔlenw na Garange k'u cɛman jan sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye bagan feerelaw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko ka bɔ Bamakɔ ka t'i ka bagan feere min ye Zantigi la walima Sanankɔrɔba ko i tatɔla n'i ma lajɔ sira la k'i dépouiller min b'i kun ka bɔ i natɔla k'i bɛ lajɔ sira la o jɛnsiranya kama Garange ko olu kɔni dɛsɛlen don ka taa ni ka taa nin yɔrɔ kofɔlen fila la o tuma ko lakana tɛ yen ko maa yɛrɛ tɛ ko cogo dɔn yɔrɔ minnu bɛ ka kɛnɛ fuyafuyabaw de don min ye bingalikɛlaw ye k'u bɛ se ka taa bi olu kan maa tɛ ko cogo dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye sogo kɔni yɛlɛlen bɛ n'o ye kilo 1 sogo tuloma k'a daminɛ min ye 1000 ye walima 900 min ye sogobukisɛ min ka di Garange ye o bɛ t'i jɔ min ye 1200 walima 1300 la a ko n'i ye nin lajɛ sogo min sɔngɔ ka gɛlɛn jamana min bɛ n'o ye bagan jamana ye Garange ko maa bɛ se ka ni ɲɔgɔnna sɔngɔ da sogo kun o jamana kɔnɔ wa min kɔni ye jamana ɲɛmaaw ye k'u kan ka wuli ka jɔ kɛ sogo ka pasa muru da ka gon bagantigiw Garange k'olu bɛ ka yɔrɔ janya fɔ ka lakanabaliya fɔ o tuma ko de bɛ ka na ni gɛlɛya jugu ye sogoko la ko ni yɔrɔ yiral'u la yɔrɔ min bɛ Garange n'a bɛ se ka lakana olu yɛrɛ bɛ se ka lakana u bolofɛnw bɛ se ka lakana Garange ko min ye sogo ye k'a sɔngɔ bɛ jigin ka na malidenw ka hakilina la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la lumière kɔnɔ Bedi Gise ale ka sɛbɛnni don an bɛ Bedi fo ali Jabate namu ko sasu tɔmɔlaba o fana tɛ sasu tɔmɔba dabila fo n'a ye sa kirinen tɔmɔdenw min ne bɛ n tɛgɛ don Mali flash mun bɛ yen Mali flash kumalen don a ko cogo di ko an ka auto gare Sogonen kɔ an ka brigade Merci maaw k'u ye wulikajɔ kɛ u ka wulikajɔ k'u taara tɛgɛ da npogotigi saramaw ka minnu ye sufɛmaw ye sufɛma npogotigi canajanw sufɛmɔgɔw sufɛ dolen dabɔw u y'o maa 31 jumadon sufɛ juye kalo tile 31 tɛmɛnen brigade Merci min bɛ Bamakɔ yan kumaba la k'u ye taama kɛ u ka taama maa bɛ se k'a fɔ ko sira k'a diyara sabu Dakabanamuso 31 u ye tɛgɛ da olu ka bɔ n'i y'a jate minɛ musomanin ninnu k'u bɛ commune 6 na u bɛ dɔlen da yen auto gare Sogonen kɔ kan dɔlen da jɔn ye olu u bɛnbagaw bɛ yen fana o sufɛ cɛw ɲɛ sanfɛ wa u bɛ bɔ cogo min sufɛ cɛw fana bɛ ten dugu na kɔnɔ ko u taala ɲɔgɔn ye koyi duguba na kɔnɔ ko i ka kuma in duguba na kɔnɔ ko i ka publicité duguba na kɔnɔ ko ko filɛ dɛ musow b'u labɛn ka bɔ cogo min cɛw fana b'u labɛn ten nka musow de ta ye nin ye ko tɛgɛ dar'u kan npogotigi cɛnɛja cɛɲi 31 u y'u salo commune 6 na ya kumaba la Sogonen kɔ auto gare o n'a lamunu
u y'u salo ye yakuma b'a la a mɛnna min na komi sisan faama ninnu kɔni u ye tɛgɛ da u kan ka taa n'a ye u ka yɔrɔ n'o ye brigade mɛnsi ye yakuma b'a la maliba in a kɔnɔna la ko nin ko k'a ɲɔ de bɛ ka ɲɛ an fɛ yan ko fo k'a dama tɛmɛ wa dɔw bolo ko tiɲɛ tɛ dɔw bolo ko tiɲɛ don a réseau-lama de bɛ yen yakuma b'a la dɔw fana bɛ yen olu ta i b'i ta sɔrɔ a la sisan ne de bɛ muso yira cɛ la awɔ Mali kɔnɔ yan ne ta bɛ diyan duguba na kɔnɔ ko ni ne ta dira ma o y'a yira min na o n'aw bɛ taa donc a ma kɛ jaban golokan ye a kɛra o ye dɛ Bajabate nin ko in ko n'an ma fu sira a dan na k'a tɛ bɛn ko ye wa denmisɛn minnu bɛ k'a kɛ den da ni damantanw don san 20 san 15 san 25 ko olu de don yakuma b'a la buwa k'an ka wuli an k'an sen don joona joona nin waati in na nin denmisɛn ninnu u bɛ na tiɲɛ wa an ka duba kɔnɔdenw de bɛ ka bɔ ka nin kɛ u bɛ du tɔgɔ tiɲɛ ka dutigi tɔgɔ tiɲɛ a cɛman n'a musoman jamana yɛrɛ kɔnɔ ko nin tɛ bɛn sabu an ka jamana in ye diinɛ dugu de ye i y'a ye sa wa donc wuli ka jɔ ka kɛ fɛɛrɛ suguya bɛɛ lajɛlen ka kɛ nin waleya min n'a bɛ ka kɛ nin ye a ka dabila pepe n y'o de fɔ o don dɛ gurupuw kan ani u bɛ ɲɔgɔn dalajɛ so labanbaliw kɔnɔ o n'a ɲɔgɔnnaw o de kɛn bɛ k'a ko yanga bonya kabako donc faamaw kɔni wulilen don n'u ye maa kɔni sɔrɔ a la fo k'i sa don bɔ walasa Mali flashi ma u ka sɛbɛnni tiɲɛ yɛrɛ la an k'u dɛmɛ a la yakuma b'a la sidi sɔ nin y'a ka sɛbɛn ye u yɛrɛ kɛn bɛ ka npogotigi ninnu bugunnatigɛ bɔ buwa u ko don ne ye photo a ye photo don dɛ wa n'i ye nin cɛnajɛ dɔw ye tile fɛ i b'a sɔrɔ burumisi b'u la hali t'u ɲɛda ye nka e ka to tile ka bin tile bin u parfɛn suma tulu mun bɛ mun u sɛnɛ samara fini donta ana wa kadaw ala k'an kisi ami ala k'an kisi ami Garange min ye bɛɛ lajɛlen ka s'i ta la o kuma Garange ni bɛɛ seri den na Garange jamana sigi bɛ diya ni bɛɛ seri ka mara la min ye jamana bɛɛ lafiya faamaw ka baara bɛ nɔgɔya nka ni bɛɛ ma se den na bɛɛ ma se ka mara la ka bɛɛ ka du mara to jamana bolo o jamana tɛ basigi dɛ wa o jamana dilanni Garange o bɛ gɛlɛya dɛ n bɛ k'a fɔ jamana baara ka ca o kuma bɛɛ k'i ka baara kɛ i ka so kɔnɔ ni sokɔnɔnaw ɲana o kuma Garange ko caman bɛ ɲa Elhadji nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni la waleɲuman dɔn ni foli an b'o ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ an y'o de fɔ n'an ye bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kuma ni foli dan sigi bi ta la ka nɛgɛtigi fo n'o y'Ahmed ye ka waleɲuman dɔn ale de tun bɛ pari bolo fila la bi sen kelen o bɛ tɛkiniki la sen kelen bɛ YouTube la o kuma k'a fo dan tɛ foli mun na e ni ne anw de y'an wakili don bi baara la sini juma o ye jɔkun kunnafoni dan ye sabu sini fana don duman ye kunnafoni di taabolo la ni taama ma jɔ bolo fifa tɛ jɔ a kɛto b'o kan sɔli ala Muhamɛd